bon no koni ni tie kono ya makosa akela ko moy muso di magana fo muso bosi bolo quoi voilà action yana man konte ne kono fe o kana tike mais donc mo ko kokolo ka kono atanga jamana ka culture valeur bon exactement o fana koni kin parce que fendo la kire ka bla iga nafa fana bu sora kono yoro mine fana bu continue no woro le na gwa ma fle chama kono ko chama kono be ka kono voilà mo mino fana ka parti bo lo bo tay mo mino fana bo ka mako nyana kono ka ta woro le mais bibi na ngwa mana fo TikTok bu feminye mo man nafa abin nafa mi do mo kun aka juguni mino fana bo lani quoi bibi na hali la no e fe lukuno e kele kata fara ina fo chewanan obo kelen bongono obo aya nya tagate ko tagate obo se wana labo ngono obo ka telephone bo ka do TikTok ra oni mo chama lo baro ka kono obo live ka kono aballa ka yela abo content haya iba e sino na amina ba telephone bla be sino ya et puis femilo non obo ko sunguru fana tige tuma chama do e bo ko muso futa o sora kono bon femilo abana fa yere do mo kun quoi voilà dayne kono ma kono kana tige voilà mais bon femilo fana muso yere fana bisa ka to flefle na aya o ka barake wati bi se aya o tita o ka bara la o duska ere bana teme o so wuli girigiri san bara tinyana bo tuguni bon tuma chaman ceo fana bisa ka tiki ka to flel na bara do bonna o bisi ga to digiri la kiliyam na kumo fe ka dese ka teme bon o fana yi kasara do fana yi quoi wala kasara ka cya to mina nyuma ya fana ka cya ta fana